dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibina bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye tever rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan tever rasul k'a ta sini forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a jabɛ ɲɔgɔn na tever rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko tever rasul bɛnɛfunjilama walima tever rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana be yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛɲin kɔnɔ ni k'a sɛbɛn a sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarasun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen do jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ye n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ
a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ Segu nin waati in na an ka baara bɛɛ lajɛlen yɛlɛmanen don Segu k'a sababuya kɛ festival ale ko bɛ sen na Segu kɔnɔna na baara caman bɛna kɛ min ye an ka émission bɛɛ lajɛlen nin dɔgɔkun kɔnɔ an bɛna kɛ k'an to Segu yan ni Ala sɔnn'a ma labɛnw olu bɛɛ lajɛlen sabatilen don nin waati in na sɔgɔmada in na an ka ko bɛna taa n'an ye yɔrɔ minnu na olu de ye nin ye bi ye tarata ye février kalo tile 4 san 2024 an b'o kɛnɛ kan Mali ni AES k'a fɔ AES ni CEDEAO falaye olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko ka kuma ko yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn bila cogo min CEDEAO ale taara Faransikaw ka kuma ɲɔgɔnya jɛkulu dɔ ta n'o ye cabinet dɔ ye mun bɛ négociation ko ɲɛdɔn k'o bila u ɲɛ u bɛna t'u ka baara kɛ n'u ni AES bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ AES mɔgɔw ko k'olu ka kumatigi ko bɛna kɛ Ablaye Diop ye nka minisiri tɔ olu na kɛ a kɛrɛfɛ Marocaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Simafi ye CFA wari miliyari 80 ale n'o dɔ ciment dilan usine dɔ la Sikasokaw olu fɛ yen min ye tɔni ye sa a bɛ bɔ 100 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ $2 la san kɔnɔna na ciment min bɛna bɔ Kokoyokaw ka waleya in tɛmɛnen kɔfɛ Maninkala denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko ka sanubɔ yɔrɔw datugu fɔlɔ ko min ye Maninkala kɔnɔna na ko ka yɔrɔw datugu maa 3 min kun minɛna Masinakaw fɛ yen olu bilara an na tila ka ɲɛfɔli kɛ o ko la Segu AES minisiriw olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan Seko ni Dɔnko minisiriw u bɛɛ lajɛlen kunbɛnna kunungo Mamu Dafe fɛ ani Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ni Segu gouverneur ka directeur de cabinet ka taa se wolomasiri tabaw ma bi sɔgɔmada in na sɔɔni sisan kɔrɛ la u bɛna t'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛna kɛ AES Seko ni Dɔnko jamanaw ka sɛbɛn ye o kɔfɛ sa min ye minisiriw ye olu na kunnafoni di kɛ wulada in na u ka lajɛ dɔ bɛ kɛ sen na o fana bɛ kɛ kɔrɛ kɔnɔna na min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sa bɛna ninnu walawala sɔɔni sisan Falaye e ka yamaruya ale kɔnɔna na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an bɛ Segu cɛ n'a musow bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn ni maabakɔrɔ maa maa bɛ yen k'o sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Segu Tɛnkudugu n'a Bolomada dugu k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na Falaye AES ni CEDEAO u farala ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka muru da ja yaasa ɲɔgɔn sɔrɔ min kan ka kɛ don nataw kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ ko ye cogo min nka yan'o cɛ an ɲɛ bɛ mun na nin waati in na o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na Falaye n'i ko k'i bɛ tilen ka baara kɛ i bɛ sɛgɛn dɛ wa n'i ko ko tuma o tuma e b'i jɔ k'i tulomada maaw kumakanw bɛɛ ma i t'a ɲɛ a bɛ gɛlɛya Falaye Segu yan
u ko ko sunaka bɛ du caman kɔnɔ ko nka ko maa tɛ yen dɛ maaw bɛ min fɛ Falaye o ye ka balo sukama na de sukama ye mun ye ne tɛ karisa den ye wa karisa min tɛmɛna ne y'o den ye anw b'an disi gosi n'o de ye o de ye anw ka wasolaw ye n'an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an yɛrɛ ye mun kɛ an yɛrɛ bɛ se mun na o ka dɔgɔ baarakɛyɔrɔw la bi Falaye maa tilennen maa ladiri a bɛ lagosi a bɛ lanɔgɔ a bɛ danni bɛɛ lajɛlen b'i damana kuma fɔ a ma jamanajɔ ye anw ɲɛ bɛ min na nin waati in na an kɔni tulo bɛ tubabukan baw la Falaye an ka premier ministre kɔrɔw don o don kumaw b'u da ne hakili la Mali Ala ye Mali sɔn koyi walayi Falaye Ala ye Mali sɔn wa Ala ye Mali sɔn wa Ala ye Mali sutura munna maa t'a fɔ n ko jamana in kɔnɔ n'a sɔrɔ i ma deli ka baara kɛ o nka i nɔ yira kɛ e ye mun to e ye mun sigi sen kan n'o y'a to an ma don nin dingɛ in kɔnɔ bi k'e to a la k'i bolo to a la mun ɲɛ n'i bolo n'i bɛ se k'o yira maaw la k'o kɛ taamasere ye an mago b'o de la Falaye bɛɛ tɛ jɛ ka jamana jɔ koyi minnu kuntilenna bɛ kɛ kelen waati dɔw la olu bɛ fɛɛrɛ dɔw de sigi sen kan baara dɔ ka se ka ɲɛ sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ k'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na bi anw ka kuma ka ca nka an kan k'a lajɛ an ni maa minnu bɛ jɛ la est-ce que nin ɲɔgɔnna b'olu fɛ yen wa anw yɛrɛ bɛ ka mun kɛ Falaye mun kɛlen don ka anw sɛgɛn mun kɛlen don ka anw ka jamana tɔɔrɔ anw ko ko ɲɛmaa tilennenw anw yɛrɛ kɔmaw ngɔlɔmɛ bɛɛ lajɛlen mana wuli ko sɔgɔma n bɛ taa ci la nin yɔrɔ in na i bɛ bɛɛ de ɲininka tuguni n'o ko e ka maa tɛ yen wa jamanaden minnu bɛ taa n'olu tɛ maa ɲininka n'u bɛ t'i n'u sigilen sɔrɔ olu bɛ y'u ka maa ɲininkali de kɛ wa anw ko maa minnu bɛ anw kunna olu ka kɛ laadiri ye u ka kɛ faso jɔla ye u ka kɛ tilennenw ye u kana faso ta dun u kana yuruguyurugu kɛ nka anw de b'a fɔ ma don o don nin diyan nin kɛ n ye nin jɔyɔrɔ in diyan nin kɛ tan n denmuso bɛ so n kɔrɔmuso bɛ so i burankɛ den bɛ so nin bɛ so Falaye an ye fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ san tɛmɛnenw na yaasa o ka dɔgɔya fɛn kelen fana bɛ yen Falaye i b'o mɛn maliyɛn da su ani tile ko diɲɛ ka gɛlɛ ayi diɲɛ furadama ma nɔgɔya koyi n'a tɛ e ka fan fɛ de e t'a dɔn ko a ka gɛlɛ waati dɔ bɛ se ka nɔgɔya i ma waati dɔ bɛ gɛlɛya i ma o ye diɲɛ yɛrɛ kɛcogo ye nka k'a kɛ tuma bɛɛ aw b'a la ko a ka gɛlɛ jamana jumɛn de bɛ yen bi ko b'a fɔ ko alihamudulilayi ko a bɛɛ ka nɔgɔ o tɛ yen o Falaye diɲɛ kɔnɔ bi jamana min bɛ juru ta ni jamana bɛɛ ye e t'o dɔn wa États-Unis nka diɲɛ bɛɛ la jamana min jumɛn ka farin ni jamana bɛɛ ye États-Unis tɛ wa munna olu bɛ k'u cɛsiri ka dɔ kɛ munna olu bɛ se k'u cɛsiri ka bɔ nɔgɔ la munna bɛnkan minnu bɛ olu fɛ olu bɛ bato munna jamana ka hakɛ ye mun ye o bɛ tɔbɔtɔ munna n'i kɛra faama ye i t'i denbaya i denw i jamana i ka kabila ta ka o don baara la munna dɔw bɛ anw fɛ yan olu tɔgɔ kama u ka kabila kama u bɔyɔrɔ kama olu ko ko ka fɛn bɛɛ kɛ olu ye munna dɔw bɛ yen olu bɔra fanga sɔrɔ kama olu yɛrɛ b'a ɲini k'a fɔ ko ayi ko tɔw tun bɛ min na k'o ye fɛn ye munna an b'an faso jɔ k'an ba so jɔ k'an ka duw ci k'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamana nafolo ye bɛnkan jumɛn y'o fɔ anw ye Falaye ɲɛmaa ɲuman ye kɔmaa ɲuman de ye an bɛ ka ban min ma dɛ an bɛ wuli de ka baara de kɛ an ni jamana minnu bɛ jɛkulu la bi ko AES an k'u lajɛ kɛ mankan min b'anw fɛ a bɛ jɔnni fɛ yen politicien kɔrɔ premier ministre kɔrɔ bɛɛ bɛ sɛbɛnni kɛ bɛɛ bɛ bɔ ni nin ye ni nin kun kɛra e tun b'a la yan e sera ka mun de kɛ i ye mun sigi sen kan ko o ye an lafiya an b'a fɔ k'a fɔ ko alihamudulilayi ka Falaye to yan ni Falaye tun bɛ yan nin kun tɛ kɛ aw bɛɛ ɲɛnama ɲɛna Ala yɛrɛ y'a kɛ aw ɲɛnama ɲɛna aw ye mara kɛ Ala ye se d'aw ma ka jɔyɔrɔ d'aw ma bi aw ko an tɛ lafiya ko fo k'a kɛ aw ta ye mun ɲɛ bi n tulo bɛ dɔ mankan na ko an ka hakili to an yɛrɛ la an hakili b'an yɛrɛ la dɛ n'aw tun hakili tora an na an tun tɛ jigin nin dingɛ in kɔnɔ bi o Falaye ni maa min b'a fɛ ka faso jɔ na n'i ka fɛɛrɛ ɲuman ye na n'i ka miiriya ɲuman ye fasoden fili ɲugun tɛ yen fasoden jugu tɛ yen fasoden lankolon tɛ yen jamana kɔnɔyaba tɛ yen bɛɛ lajɛlen n'i ka miiriya n'i ka faamuya cogo n'i ka waleya kɛcogo de don nka n'i m'a don jamana da fɛ i ye ŋaniya o ŋaniya ta Ala b'i minɛ n'o de ye Ala barika la bi maa caman bɛ kule ni ŋunna na maa caman bɛ tubabukan ba sɛbɛn ni discours janba sɛbɛnw na Falaye an y'a bɛɛ ye baara la yan an y'a bɛɛ nɔ ye min sera ka ɲɛ u bolo an b'u fo k'u baleɲuman dɔn mun ma ɲɛ u bolo u ka n'u bolo don ca la
fala ni te fanga jɔ la kɔrɔ tɛ k'i tɛ fanga baara kɛ dɛ maa ba kɛmɛ ni maa ba duuru bɛ bi olu bɛ fanga baara kɛ o don ko n y'a mɛn ko moriw bɛna na ɲɔgɔn ye ko ka se k'a lajɛ n'u ka o conseil bɛ sigi cogo di n ko mɛ ne bɛ mori 120 dɔn minnu ka kɔlɔsi ma deli ka jigin Maliko la nka ma deli k'a mɛn ko o conseil ko kuma b'u da o u ka nafolo u denw u ka kalandenw u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛnnen don mɛ u don kelen da kelen b'a fɔ gouvernement ma dɔrɔmɛ jan o la n k'i ma n ko sunaka bɛ du caman kɔnɔ maa tɛ yen fala ye anw ka d'anw ye ne ye fala ye den n ye Kasimu den ye e ɲɛna ko o kun dalen don sunɔgɔ de la n k'a ye dɔ de kɛ e fana ka dɔ kɛ mun e bɛ n'i disi gosi k'i fa dɔ kɛ an bɛ Segu yan an bɛ Segu fo k'a fɔ Segu sages ye k'u ka jiniw fana k'u koli ji la ten waati bɛ se ka kɛ mankan ye an bɛ bɛn de ɲini na sisan an k'an fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka mun kɛ an k'o kɛ fala an bɛ kadonin kelen di u ma u k'u ka kow kɛ sutura la fanga bɛ o de la ala bato ala tanu faso kanu a telelabɔ n'a yɛrɛlabɔ u ka dɔ bɔ a la bilasirali don dɛ an b'u bilasira n'a ye de parce que an ɲɛ bɛ min na nafa bɛ fɛn o fɛn na fala ye o ye fɛn min dogolen don ye n bɛ se nin na i n'o bɛ yaala de sinon nin bɛ n fɛ o ye waso de ye sɔgɔma in na nin y'an ka kado ye k'an to Daka gun kan ko bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma ko yan ne ye Segu ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Fala ye an bɛna kunnafoni na AES ni CEDEAO ye ɲɔgɔn bila bɛɛ lajɛlen ko ko tare nka nin waati laban in na min ye AES maaw ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ Wagadugukaw fɛ yen jamana saba in Burkina Mali ani Niger u y'a yira sa k'a fɔ ko miirinaw ye min ye n'u bɛna taa kuma ɲɔgɔnya la ni CEDEAO ye u bɛnna o fɛɛrɛw la yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn bila cogo min fala o waati kelen na kabini dɔ bɛ Faransikaw fɛ yen olu bɛ se jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kuma ɲɛnabɔw la bɛnkanw ni fɛn mɔgɔ minnu kan ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na CEDEAO taara o cabinet ta han cabinet de négociant français dɔ CEDEAO y'o ta k'a ka papier d'o ma olu de bɛna t'u sonora don u ni AES mɔgɔw ka lajɛ la n'i ye ɲɔgɔn ye nata ninnu na n'i ye CEDEAO mɔgɔw sigilen papier minnu bɛ kɛ ka d'u ma ni tubabu cabinet in de bɛ ka papier kɛ donc a kana k'an ɲɛna k'an ta dɔ to ka taa fuguru bɔ daba da la dɛ u t'u ka hakɛw jate u bɛ bɔ ni bɔkan min ye passeport bɛna na kɛ cogo min sɛbɛnw bɛna na kɛ cogo min na o bɛɛ de bɛna na kɛ ka di nin jɛkulu in ma n'o ye Faransikaw ka nin cabinet in ye n'Ala sɔnna a ma an ye kibaruya min sɔrɔ cabinet in tɔgɔ an bɛna a tɔgɔ fana ɲini maa minnu kan ka baara kɛ Abujakaw fɛ yen don nataw la parce que n'olu tilara de olu sɔrɔ k'a fɔ CEDEAO AES mɔgɔw ma k'u ka na fala ye maa minnu tun bɛ Burɛmukaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ k'u ye mugujugu kɛru Burɛmu mugujugu kɛrulen Burɛmu a yera k'a fɔ maa 16 o de joginna 7 olu ta sɛbɛkɔrɔ juguyara olu nana n'olu ye Gawokaw fɛ yen kunungo ala barika la Gawo directeur de cabinet gouverneur ka directeur de cabinet ale taara ɲɛ da olu ka Gawo dɔgɔtɔrɔso la u ko a ko kɔni masiba bonyana ni a kɔlɔlɔ ye maa ma fatu maa minnu yɛrɛ bɛ 7 minnu na yɛrɛ n'olu tun taara ka bɔra Burɛmukaw fɛ yen 3 segira ka taa tɔ ninnu bɛ yen k'olu fana u ni tɛ to bana in senfɛ degun min ser'u ma ko u ni a ma se u ni yɔrɔ ma min ye dɔgɔtɔrɔw ye olu bɛ baara la Gawokaw fɛ yen yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u b'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ na kurun dɔ ni ale tun bɛ ka ba tigɛ Jierakaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye Gawo mara kɔnɔna na ye ba falen don kosɛbɛ ka bɔ Jiera Gawo kɛrɛfɛla la Sɔrɔsika dɔ ale fana kɔni tun bɛ kurun in kɔnɔ nka kurun in dafirila fala ye kurun kɔnɔ maa tɔw bɛ ka ɲini hali bi Sɔrɔsika n'a ka moto fana bɛ ka ɲini dugudenw ko waleya in kɛra kunungo 9h Jidara ale ni Wabariya i b'a dɔn Gawo donda
gawo pɔn don n'a bɛ yen ne kurun kɔni tiɲɛna ba falen don bi ba falen yɛrɛ don gawo n'a lamini bɛɛ la i yɛrɛ ye k'a fɔ ko ekɔliso dɔw tora a ko senfɛ donc u bɛ ɲini n'ale bi an bɛ dugawu kɛ sa n'an ye kibaruya mun sɔrɔ la tile kɔnɔna na an na o da maaw tulo kan maa 3 min fana kun minɛna kolongokaw fɛ yen janvier kalo tile 23 olu bilara février kalo tile fɔlɔ sibiri tɛmɛnen a yirala sa k'a fɔ ko maa ninnu kɔni u b'u ka so u kɛrɛfɛmaw n'u limanaw y'a yira k'a fɔ k'u ka kɛnɛ u ni na a fana dama don min na fala ye u bilara cogo di u bilara dɔ sara la wa dɔ ma sara wa fɛn ma ɲɛfɔ maa ɲɛna o la dugudenw ka fɔ la kolongokaw olu kɔni ko ko basigi ni lafiya bɛ ka na sabula min ye wolomasiri tabaw ye ka wulikajɔ bɛ ka na ye dugu min bɛ n'o ye Weru ye ni ale bɛ ka ca na commune kɔnɔna na Segu marabolo la yan kilomɛtiri 80 b'a ni Segu cɛ u ko ko min ye bamacɔlen juguya wale kɛbaw taalen don daga sigi olu da la ko jaga k'u ka jaga bɔ jaga ko in kɛlen don mankanba ye dugudenw kɔni sirannen don kosɛbɛ u y'a ɲini sa wolomasiri tabaw fɛ olu kana sabula olu ka maire n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bolilen don ka bɔ dugu kɔnɔ bi dugudenw u kun tɛ fɛ ka don min na o de filɛ nin ye sabula donso minnu tun bɛ fana a fɔra ko donso ka marifa bila kabini o de kɛra sa jarisiw kɔni nana sa ka na bɛnkan de ɲini i b'a dɔn ko commune na n'i ye commune ye dɔrɔn dugu caman don o taara bɛnkan di dɔw ma minnu ma sɔn bɛnkan na u bɛ ka dɔw jagoya ko f'u ka fɛn de sara Werukaw kɔni ko k'olu b'a ɲini fama fɛ fanga ka se ka wulikajɔ kɛ u ye nin waati in na Bafula bɛ marabolo la tasuma ye tiɲɛni kɛ fala ye nanzarakan na a b'a fɔ ma ko kurusiriki n'o ye ka bɔ kuran na o kɛra sobelakaw olu fɛ Bamafele a yirala sa k'a fɔ ko tasuma in kɔni a ye tiɲɛni kɛ dɛ min ye bugusow ye buguso kɔni a y'olu caman tiɲɛ semafu maaw ka bugusow a ye minɛnw caman tiɲɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurumugu ye duguden minnu tun ye ko in ye sa o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko in bɔra kuran de la waleya in ale bɛna sa dɔgɔkun kelen o y'a sɔrɔ fana dugu wɛrɛ fana kɔnɔna na kɔɔri tɔni 7 o kun jenina Bamafele maire kɔni y'a ɲini dugudenw fɛ sa ko hakili sigi yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin ko ninnu na sabula a ko jatigɛ a n'a a ko bɛ se ka a mankan bɛ se ka bonya kosɛbɛ dɔgɔkun kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ ko min ye maninkala denmisɛnninw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka bataki kɛ ka kɛ ni kogoyokaw ka damandingɛ in dafirili ye janvier kalo tile 29 min ye maninkala denmisɛnninw ka tɔn ye u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra kogoyokaw fɛ n'u ka commune na Kangaba cercle kɔnɔna na u ye bataki kɛ maninkala denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa ko min ye nuga ye ko ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ in na sa k'u taara yen Kangaba ɲɛmaaw n'olu bɛɛ lajɛlen kumana u ye ko in kɛcogo lajɛ olu ka jateminɛw ni fɛnw ye mun yira o la u b'a ɲini Kulukoro ɲɛmaaw fɛ u ka sanubɔyɔrɔ in datugu sabula min ye muso de caman kun bɛ yɔrɔ in na fala ye ko 14 de su sera ka ye min ye su tɔw ye olu kɔni bɛ ka ɲini hali bi wa minɛn ɲɛnama fana tɛ fana min bɛ se ka su in sɔrɔ ja yɔrɔ in yɛrɛ tun ye sanubɔ mɔgɔ minnu bɛ sanu bɔ ni mansinba ninnu ye olu de taara ka yɔrɔ in to ten muso ninnu fana bɛ n'a wɔgɔbɛ k'a la n'u bɛ sanu dɔ sɔrɔ a kɔnɔna na o de taara firi ni ninnu ye sisan sa maninkala denmisɛnninw ka tɔn olu ko k'olu bɛ min ɲini sanubɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ maninkala yɛrɛ kɔnɔna na dɛ ko k'a bɛɛ datugu fɔlɔ ɲɛɲinini ka kɛ a ko la nka min ye u yɛrɛ ka dugu mɔgɔbaw ye olu ko sanubɔyɔrɔ datuguli k'o t'olu fɛla ye min ye Isa Tarawele ye n'ale Kangaba conseil société civile ɲɛmaa ye secrétaire général ye ale y'a fɔ studio tamani mɔgɔw ɲɛna ko ka sanubɔyɔrɔ datugu k'o ti ɲɛ dɛ ko sabula ko fɛɛrɛ de kan ka ɲini baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na ka k'a kɛcogo ɲuman na ko n'o tɛ ko sanubɔyɔrɔ datuguli k'o tɛ ko ɲɛnama ye fala i b'a dɔn k'a fɔ laada la ntɛnɛn fɔlɔ kalo kɔnɔna na an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi ale bɛ drapeau yɛlɛ kɛ kunungo min ye Asimi Goyita ye a ye drapeau yɛlɛ kɛ drapeau yɛlɛ min senfɛ sa a yala k'a fɔ sa ko min ye jamana o kanu bɛ se ka don jamanadenw na cogo min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na maaw bɛ se ka drapeau dɔn cogo min baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ sigi drapeau ko la u bɛ se ka dɔn cogo min ye Kuluba kɔnɔna na sa Asimi ale b'o kɛ kalo ntɛnɛn fɔlɔ u bɛ drapeau yɛrɛ Mali jɔnjɔn n'o ye hymne national ye o bɛ dasi maaw k'a dɔn k'a fɔ drapeau ye min ye a kɔrɔ ye min ye a kɛkun ye fana maa wɛrɛw k'a ladege fala ye ni maa minnu bɛ se k'a kɛ olu fana k'a ladege ka se ka baara in sigi sen kan jamanakuntigi kɔni n'a tilara nin na fala ye i ɲɛ bɛ drapeau sigiyɔrɔ in na dɛ a bɛ taama sen de la ka bɔ yen f'a ka bureau kɔnɔ bɔ boli ɲɛ dɛ parce que anw minnu 11 janvier la a so ka teli dɛ ni bɛ a so kɔni kɔ vitesse da de ye donc kunungo
Asimi a y'o baara kɛ Kuluba yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka drapeau dɔn cogo min ntɛnɛn o ntɛnɛn kalo ntɛnɛn o ntɛnɛn fɔlɔ ale b'o ba a yɛrɛ na kɛ Segu ka ye sa sabula Segu fana ntɛnɛn bɛ yan lundi o ntɛnɛn Segu ntɛnɛn bɛ sigi misiriba kɛrɛfɛla la yan ntɛnɛn place bɛ Segukaw fɛ yan an b'a fo fala o kelen de fana kɛra primature la premier ministre ka baarakɛyɔrɔ fana na n'o ye général de division docteur Ablaye Mayiga ye ale fana n'a ka maaw olu fana ye drapeau yɛlɛ kɛ drapeau yɛlɛ in fana senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye fasoden minnu bɛ yen jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ baara kɛ ale fɛ yen sabula ale kelen yɛrɛ ministre so 2 de t'a bolo wa administration territoriale maaw b'a la n'o ye colonel Abdurahmane Ouattara n'a ka maaw ye ka taa se a bolofara tɔw bɛɛ lajɛlen ma ani primature baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen olu fana taara drapeau yɛlɛ kɛ primature kɔnɔna na yen a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kan waleya kelen don fasoden ɲumanya kanu bɛ se ka don jamanadenw na cogo min drapeau kɔrɔ bɛ se ka dɔn nafa min b'a la maaw kana drapeau kɛ kɔfɛ fɛn ye n'o tɛ anw kɔni dɛmɛtɔ ni kan kɔnɔna ta anw bɛ tɛmɛ ka o to kan bɛɛ Mali kan bɛɛ n'i bɛ yen 6h o 6h a bɛ drapeau yɛlɛ o ye don o don sɔgɔma ye o ti ntɛnɛnko ye o ye don o don ye e m'a ye monument de fɛn na Bamako monument de l'indépendance la aw ka M5 janjo kɛ yɔrɔ min don o don drapeau bɛ yɛlɛ 6h a bɛ jigin 18h o bɛ jeune mɔgɔw de bolo wa wagati fana na sira maa ti tɛmɛ dɛ bɛɛ bi jɔ n'o tɛ drapeau kɔni sinon ni drapeau wulila ka ban bɛɛ kan k'i jɔ de f'a ka yɛlɛ n'a yɛlɛla a bɛ sɔrɔ ka baara kɛ donc ɲɛmɔgɔ bɛ k'o hakilina min ta an b'u fo la premier ministre ye ale bɔlen kɔ drapeau yɛlɛ la fala ye a taara Kuluba nka Zeyi a ma taa Asimi ka yɔrɔ la han ayi a taara yɔrɔ min na o ye conseil économique social économique environnemental ye Yakuba Katile ale ka session dayɛlɛ tun bɛ yen session in dayɛlɛli kɛnɛ kan sa min ye premier ministre ye o tun bɛ yen cogo min CNT ɲɛmaa tun bɛ yen au conseil de collectivité ɲɛmaa tun bɛ yen cour suprême ɲɛmaa n'o ye Fatɔgɔma Tera ye fala olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ani maa mafalenw caman Yakuba Katile ale ni a ka maaw fana dafalen tun bɛ yen baro dayɛlɛ don sabula nin y'olu ka ɲinansan baaraw daminɛli a bɛ fɔ ma sa ko siɲɛ 7nan n'o y'u ka mandatire kɔnɔna na ye ko Zeyi u bɛna kuma min ka fala ye o ye sanuko ye kɔlɔlɔ jumɛn bɛ sanubɔ la nafa jumɛn bɛ sanubɔ la an bɛ se ka tɔnɔ jumɛn sɔrɔ olu b'o miiriya ɲini ka maa mafalenw na kumaw kan o mana kɛ sɛbɛnba min ye tuma min u bɛ sɔrɔ k'o di jamana ɲɛmaaw ma kɛnɛ kan kɔni maa caman taara ka se ka t'i da don o la n'an bɔra sanu na an bɛ taa dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Bamakɔkaw fɛ yen o dunanjigiso in kɔnɔna na sa Marokokaw olu ka laadala ɲɛnajɛ min bɛ kɛ n'o y'u ka siman bɔrɛ n'o ye Simafi ye ale bolofara min bɛ farafinna yan sa ale kɔni ye surafana dun sigi sen ka fala ye surafana dun ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ maa bolo o ye Usumani Jalo ye n'o o y'u ka ɲɛmaa ye Tamisani ale nana ka bɔ Maroc waleya in kama yaasa ka se ka kɛ a ɲɛna u ka responsable marketing n'o ye Musa Jakɔn ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se baaraw ma u ko ɲinan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la salon ko n'o ye san 2024 fala ye u t'u dogo an na dɛ olu tun kan ka siman min bɔ a ma sɔrɔ a jiginna kosɛbɛ kun kelen pe kuran nka ko Zeyi k'u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan min bɛna n'a to kuranko kɔni o t'olu kun olu jɔrɔ tuguni min ye usine belebeleba ye u bɛna n'o jɔ Sikasokaw fɛ yen o b'a to sa u ka sa tɔni ale bɛ bɔ 100,000 na ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 2,000,000 la san kɔnɔna na min ye sanubɔyɔrɔ in ye sa min kan ka dilan k'a fɔ siman bɔyɔrɔ min kan ka dilan Sikasokaw fɛ yen k'o bɛ ban ka bɛn san 2026 ma o tɛ san wɛrɛ ye wa ko yaasa mankaw bɛ se ka siman sɔrɔ cogo min na da nɔgɔman na ko n'i y'a jateminɛ sa olu kun ka laɲiniw na sa 100 sarada la 75 o sera ka o de sabati min ye siman bɔ cogo ɲuman na n'a feere cogo ɲuman na Mali kɔnɔna na Zeyi sa ko ni Banque mondiale olu bɛ n'u bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min y'u sɔrɔ n'o y'a to ma se ka siman bɔ n'o ye kuranko ye Banque mondiale ko k'a b'u dɛmɛ u ka panneau solaire jɔ fala ye panneau solaire min n'u bɛna n'o jɔ o la kɔni olu b'a fɔ énergie ma ko k'an bɛn olu mago foyi tɛna na se énergie ma tuguni wala fana kuran min yɛrɛ bɛ yen n'u ka machine n'u ka kan dɛ u bɛna na o de panneau fana sigi cɛk k'a tɔ kɛ u ka baarakɛlaw olu niyɔrɔ ye min ye Tamisani ye sa n'ale u ka directeur farafinnata ye a ye foli ni tali kɛ ka ɲɛsin baarakɛlaw ma Mali la koyi ko sabula ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ k'u y'u jija k'u fasaja ka se ka baara kɛ san 2024 kɔnɔ a y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara galabu kɛnɛya ni cɛsiri kan wulikajɔw k'olu sinsin baara minnu sera ka kɛ kɔrɔlen u k'u jija olu la hali bi dɔ ka fara u kan ɲɛmaa in y'a yira sa k'a fɔ ko u ka laɲiniba ye min ye u kana da fɛn dɔrɔn ma ko yiriwali baaraw k'olu boloda
u ka maa min bɛ sa n'o yɛrɛ kɔni kun y'u ka maa falenba ye n'o bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn o fana ye tali kɛ u y'a yira k'olu bɛna baara kɛ ka kɛ ni Musa Alassane n'o ye an ka jago minisiri ye o ye laɲini min kɛ ale ni siman feerelaw ka fɛnw ɲɔgɔn ye senfɛ janvier kalo tile 28 tɛmɛnen o y'a yira sa k'a fɔ ko fo min ye siman sɔngɔ a ka jigin wa olu fana bɛna baara kɛ o la fo siman sɔngɔ ka jigin Mali suguw kɔnɔna na mɔgɔw ka siman sɔrɔ sɔngɔla sɔngɔ min b'u bɔ k'u ka jo o usine tɛmɛnen kɔfɛ n'o o kurumo karila san 2016 k'u ka filanan ye o bɛna sigi Sikasokaw fɛ yen CFA wari miliyari 4 o de bɛna don la mega 7 o bɛna o sigi baaraw bɛ ban ka bɛn san 2026 ma min ye musaka minnu yɛrɛ bɛ yen sa n'o bɛɛ lajɛlen kan ka don baara in na o ye CFA wari miliyari 80 ye u bɛna o de don baara ninnu na ani ka se ka yiriwaliw fana kɛ Mali kɔnɔna na ko wa fana ko min y'u ka siman yɔrɔ kura ye Sikasokaw fɛ yen ale bɛna fɛn wɛrɛw fara a kan yaasa ka se ka baara kɛ ka baara di Sikaso denmisɛnninw ma ani ka baara bolo fana dayɛlɛ yaasa sugu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sugu minnu ka surun u la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Marɔkuka ninnu ye u ka siman dɔɔni ko an'u ka siman baara ko an'u Mali bolo di ɲɔgɔn ma ko a tɔnɔw ka bon kosɛbɛ o la sa u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye su in kɔnɔna ye fala ye u ye donbolo kɛ han u ka maa min bɛ ɲɔgɔnlɔnbɔla n'o ye Koman Jabate ale tun bɛ ka su in ɲɛnamaya min ye Seba Kanute ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan maa tun bɛ fala ye k'o bɛɛ lajɛlen ni donbolo taara o de dun m'o f'anw ye panneau solaire dɔw y'o sɔrɔ a n'a batterie ni convertisseur ni accessoire dɔw ye moto jakarta sɔrɔ téléviseur écran belebele min tɛ se ka bɔ yan da in fɛ téléphone Samsung u y'o fana di maaw ma ale ni ka bɔn di ma fala ye sugu min ka di ye n'o ye marché i bɛ t'o sɔrɔ maa kɔni tun bɛ kɛnɛ kan sa u y'olu bolo fa cadeau la k'u ka taa n'o so ka t'o sɔmɔ y'anw jaba n tɛ ne ni ka maaw kumana ye nin kɛnɛ kan anw bɛna ni télé in ye o fala ye k'u ye bonyamasegin kɛ simafu ko nana ma ko nin na kɛ laada ye dumunikɛ in ka se k'a sigi sen kan ka san baaraw k'olu kimɛ Mali kɔnɔna na n'an bɔra simafu la Nioro di Sahel-kaw olu fana ye bonyamasegin su sigi sen kan gouverneur o tun b'a kɛnɛ kan n'o ye général de brigade ye Alioune ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ye a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 3 minnu taara n'u ye bonyamasegin kɛ olu ye u ka maa ɲɛnɛmaw ka su humu kɔnɔna na o ye Fatumata Bate ye n'u b'a wele ko bebe ale kɔni ye trophée sɔrɔ ko sabula ale ye muso ye min ye cɛsiri kɛ Nioro di Sahel kɔnɔna na kosɛbɛ trophée filanan n'o ye entrepreneur ta ye o dira Cɛbɔgɔ Tarawele ma n yɛrɛ balimakɛ ale ni Seydou Kane k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ fala ye ani enveloppe ko min ye Seydou Kane ye ale ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada de ye Kayi mara la koyi Seydou Kane ko ale ka dugu impôt ni y'a san 20 ye a dafalen a b'a sara gouverneur ko ka foli ta ka ɲɛsin a ma jɔnjɔn dira a ma ka tila ka Seydou Kane mago tɛ enveloppe la a kuma anw de wele maa min bɛ dugu impôt wari bɛɛ sara san 20 fala ye o ti maa denni ye n'an bɔra yen Bafulabekaw fɛ u ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan min ye bangekɔlɔsigi ka taa se musow ka yɛrɛsɔrɔ hukumu la sa k'o kalanw kɛ olu kunna min ye bolokoliw ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la tile 3 in kɔnɔna na sa kunnafonidilaw olu ladɔnniyara baara ninnu kɛcogo n'a kɔlɔlɔ ni a nafaw bɛɛ lajɛlen na kalansen senfɛ fala ye ko caman de bɛ dogo nin ko ninnu jukɔrɔ kalansen senfɛ a fɔra o journaliste ninnu fana ɲɛna n'u seginna ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la k'u ka kɔmasegin baara kɛ yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min barosiw k'olu kɛ arajow k'olu bila ka se ka baaraw fana sigi sen kan baara in a bɛɛ lajɛlen kɔni musaka bɔra maa min fɛ sa o ye Plan Mali ye Nioro di Sahel sokurusi min bɛ kɛ san o san fala ye o sokurusi baaraw fana daminɛna han min ye ɲinan san ta ye sa ko so minnu bɛ yen sa n'olu ye so fitininw ye o 5 b'a la so camancɛtaw o fana 5 b'a la min ye so belebelebaw ye olu fana 5 san kɔnɔna na sa olu de bɛna ɲɔgɔndan kɛ min ye baara daminɛ na sa minnu ye ɲɔgɔndan fɔlɔ in senfɛ sa minnu ye se sɔrɔ enveloppe dira olu fana ma min ye maa minnu bɛ yen n'u ye nin kɛnɛ in sigi sa u y'a jira ko Mali drapeau o kɔni dira maaw ma yaasa ka se ka kɛnɛ ale ɲɛnamaya sa u ka seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ ani acrobatu olu tun bɛ kɛnɛ kan an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don Segu an ka saraba ale kɔnɔna na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a
a ka nɔgɔn ni Mali warici siraw bɛɛ ye. A ma Réseau Wassa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila bala walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don bala an ka dadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnama minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don ba la nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyanenw ani an ka bagansi hɔrɔnyanen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dungafan ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. Segu festival ale baaraw daminɛna kabini sibiri a bɛ fɔ min ma sa ko Talanela cité o ɲɔgɔndanw kɛra fala ye aw ka Bamakɔka dɔ nana an ka kupuba ta ka taa n'a ye ko Mohamed Touré Babsi ale nana kupu ta a taara n'a ye Bamakɔ nka n k'a ka to yan a kan ka jouer festival la filanan o kɛra Mama Boro ye o ye Seguka ye min ye sabanan ye o fana kɛra Sirantu Kuyate o ye Seguka ye kunun ko kɔnɔna na sa ɲɛnajɛ kan ka kɛ yɔrɔba minnu na o yɔrɔbaw labɛn tun bɛ sen na i b'a dɔn k'a fɔ festival délégué général o ye Jibril Gise ye min ye dɔnkiliko bɛ maa min bolo festival kɔnɔna na o ye Burama Kulubali n'an b'a fɔ ko Berekul foire min kan ka sigi kɛ la n'o ye danganda ye o bɛ Burama Jara bolo mɔgɔ minnu bɛ yen sa ni olu bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ la n'o kan ka kɛ exposition ni fɛnw ye o bɛ Atayɛri Mayiga bolo fala ye dessin ko denmisɛnninw fana ye dessin kɛ kunnasini ko o y'a sɔrɔ aw mana olu fana taar'u bila u fila ni dɛbɛ la kunun ko sɔgɔma min ye Niger ministre min bɛ yen u ka jamana seko ni dɔnko kunna n'o ye Abdurahman colonel major Abdurahman Amadu ye ale n'a ka maaw sera Segu kɔnɔna fala ye Segu maabaw Segu kabilatigiw Mamu Dafe ka taa farasa Segu gouverneur ka directeur de cabinet kan n'o ye Ongoiba ye Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa u bɛɛ lajɛlen bɔra ka t'u kunbɛn kabi Segu donda la min ye maa kofɔlen ninnu ye olu nana sa AES ka lajɛ min kan ka kɛ an fɛ yan n'o bɛ daminɛ kunungo ka taa bila nin kalo in tile 9 na o nakun ye o ye ni minisiri in sa ale nalen a fana bisimilala ka taa bila a sigiyɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko Segu na kɔni ale yɛrɛ kun bɛ ka Segu miiri fɛn o fɛn ye ale nana sɔrɔ a ka bon o bɛɛ ye a taara kɛnɛw lajɛ a nisɔndiyara wula fɛ an y'an labɛn tuguni an taara Segu bɔda la min ye Segukaw fɛ yen an taara sa ka taa maa min kunbɛn o ye Pikiwende Gilbert Ouedraogo ye ale ye Burukinakaw ka minisiri ye min bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigiso kow kunna nka ale kelen fana mana dɛ fala ye ale ni u ka ambassadeur min bɛ Burukina minnu bɛ Mali la o fana dara ale ka kana a n'a ka maabaw caman olu fana bisimilara k'u sɛnsɛn ka taa Segu yɔrɔ sawalenw k'olu dɔw yir'u la ninnu bɛɛ lajɛlen nana kun jumɛn na fala ye AES dɔgɔkun kelen min sigilen don seko ni dɔnko kunna n'a ko bonya bɛɛ lajɛlen talen don ka di général Asimi Goyita ma o de bɛna kɛ Segu ya k'a daminɛ nin kalo in tile 3 ka taa bila tile 9 na fala ye bi sɔgɔmada in na sɔɔni san bɛna na to kɛnɛ kan u bɛn'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen bɛna na mun kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na k'o sɛbɛn dilan san 5 nata in na u bɛna na to sɛbɛnw bila n'u tilar'o la u ni kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wula fɛ ɲɛnajɛw bɛ daminɛ fala ye o ɲɛnajɛw kɔnɔna sa min ye AES yɛrɛ kɛnɛba ye o bɛna na taa yira mɔgɔw la fɛɛrɛ minnu sigilen don sini su fɛ
ASC tɔgɔla su o bɛ sigi Segu danganda la kɛ la a fɔ ma ko scène Biton o sanfɛ symphonie bɛ kɛ yen sinikɛnɛ o ye ouverture ba ye Fala ye o de bɛ kɛ fondation kɔnɔna na ko ni ma wulikajɔ min ye Ntolimasakɔrɔ fɛ Nbili bɔ don k'a ti so la sini n'Ala sɔnna a ma ɲɛnajɛ belebele ka cérémonie d'ouverture belebeleba o de bɛna sigi sen kan Segu kɔnɔna na nka yan'o cɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fana k'a fɔ ko Segu yaasa i ka se ka na Fala ye lafiya la taa Somatara la k'a daminɛ festival daminɛ fo ka taa ban Somatara ka billet ka bɔ Segu ka na Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu 500 Fala ye kari kura wifi b'a kɔnɔ dumuni n'aw m'a sɔrɔ anw dara k'a bɛɛ falen don maaw y'a billet bɛɛ san k'a ban ta ye sɔgɔma fo ka taa se dugu jɛlen ma a ban ne ko n ko Gakou ye nin idée sɔrɔ cogo o cogo an b'a fɔ Gakou Simaga a n'a balimakɛ Maribilen u kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka na festival la maa bɛ fɛ ka t'i mago ɲɛnabɔ Bamakɔ i b'a ta ya 500 i bɛ segin 500 tɔw ta da bɛɛ b'o dɔn wa clim b'a kɔnɔ fiɲɛ b'i fifa sɔgɔmada joona ta Fala ye n'i y'o sɔrɔ i bɛ daraka dun i bɛ taa tilelafana dun Segu Bamakɔ donc bi an bɛ Somatara fo festival hukumu kɔnɔna na a fana ye nin kɛ yaasa Segu ka caman bɛ se ka na cogo min nka an bɛ min fɔ o ye k'a fɔ maa bɛ na de Segu u yɛrɛ tɔgɔla mobili la u ka mobili boli dɔɔni maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la Segu Bamakɔ a man jan nka u ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa taa ni ka segin a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na sɔgɔmada in na nin tun ye an ka festival page ye n'Ala sɔnna a ma wula fɛ a na girinya ka tɛmɛ nin kan sabula baara caman bɛ senna dugu kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ yen n'an y'an kari dugu kɔnɔ an bɛna se ka t'olu fana lajɛ Sebugukaw an kan ka t'olu fana fɛ yen sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Modibo ka usine kɛrɛfɛ olu ko degun bɛ u la degun min b'u la u bɛna o ɲɛfɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka kuma a ko bɛ se ka faamuya cogo min na mɔgɔ bɛ se ka faamuya n'Ala sɔnna a ma Fala ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la k'i yɛrɛ fo ka Segu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin maabakɔrɔ k'an bɛ nin jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman kɛ si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 76